Furu tɔnɔ dɔ ye woloden ye ngala kana wolo kunfan to wolomuso si la. Kunaya galon bɛ da muso caman na bi ka sɔrɔ ko wagati de ma se. Ale la ka jan ka di ɲɔgɔn mɛ nka kokoro de tɛ sɔn. Furumuso minnu tora muso kɛlɛ la dali masa ka lahara sɔn sumayaw ye. Dali mari masa ka furumuso bɛɛ lajɛlen kisi furu joona kɔlɔlɔ ma. Maa si nɔ t'i teri ye, maa si da kan t'i yɛrɛ bolo. N'i nana i b'a kɛ de i b'a fɔ ko dali masa kelen don k'a sɛbɛn ka bila cogo min. Nafa foyi tɛ ɲɔgɔn bisigi ni ɲɔgɔn kɔnɔya na. Adamadenya ye hakili ye. Nanso. Naam. Suro sanfin bay. Abla jile yelamna ka kɛ fiye. Ne ma fosi faamuya samiya daminɛ sajiko la. A ye fɛɛrɛ kɛ joona a ka ci lase tɔndenw ma u ka se ka baganmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan. Kɔrɔ e ka kuma laɲini bɛ mun de nɔfɛ? Bɛɛ kɔni b'a dɔn sumanden falitɔ la ni bagan y'a tigɛ a bɛ segin kɔ da a tɛ taa ɲɛ bilen. A ye ci bila joona. I ɲɛ b'a la dɛ. Ɲani ne ka bɔ ne ye n ka tiɲɛ ɲininka. N ye tiɲɛ san fɔlɔ ɲininka o ma ɲuman fɔ n donna san filanan na o ma ɲuman fɔ tuguni fo kana se sabanan ma a bɛɛ y'o kelen ye. Wa o kɔrɔ b'a yira an ka dugu in kun bɛ gɛlɛyaba dɔ de kan. Ne ye nin sɔmi sɔrɔ barisa sɛmuso 7 de bugulen kun do kili kan ne bolo. Su kora nka dugu bɛ jɛ waati min sɛmuso 1 dɔrɔn de kun bɛ kili kan. Ayi o tɛ hɛrɛ kisɛ kelen ye o ye bɔnɛ. Nin tɛ baasi ye nka fɛɛrɛ bɛ sɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen la. An dun bɛna ko jumɛn de kɛ nin ko in na sa? Kuma dɔnnaw ko tɛ kun boli kuma dɔn o ka fisa n sin ka di ye dɛ. Dugu min ni cili cɛ man jan nankata man k'i sɔrɔ ye dɛ. N kɔrɔ wa an ka dugu tɛ can sirilen ɲɛna dɛ. Kɛcogo t'o la. O ɲuman ye min ye n'aw tɛ fɛ dugu ka ci an ka fara ɲɔgɔn kan an ka fɛɛrɛ jɔn ɲini min b'an kisi kasara in ma. Nka Ɲanso. Naamu. I gɛlɛya cogo bɛɛ la i ni kulu to ka ɲɔgɔn ye. Sini an ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan nin waati kelen na. N kɔrɔ o tɛ baasi ye nin ko tɛ bila da girinta la koyi nin tɛ bila hali kɛ sini ma kɔnɔ n bɛ s'a ma sisan. O kɔfɛ i b'a fɔ a ye ka gɛlɛya kosɛbɛ ko an mago b'a la gɛlɛ kan. Sini nin waati kelen na n'an nana ɲɔgɔn sɔrɔ yan ni an farala min kan ni fa danbew y'an janfa n'u m'an janfa. U m'an janfa fiyewu barisa an ka kɔrɔlenw tɛ dɛsɛ nin na. Min ka gɛlɛ an ka ɲɔgɔn ye dɔrɔn ni sini sera nin ko bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛnabɔ. O ka kɛ. Sunjɛ. Naamu. I hakili b'a la k'a fɔ waati tɛmɛna o gɛlɛya min donna an kan wa? O jiba nana san min na f'a ye tiɲɛniba kɛ tan o tɛ yan. O ko tɛ. Walima e kan bɛ baloko gɛlɛyaba in ma wa? Sunjɛ dɛ baloko gɛlɛya in fana ko tɛ. E b'a fɛ ka mun de fɔ? Ne b'a fɛ ka min fɔ o sanjan na bɛnbaliya min nana an ka dugu o tɛ kɛ. An ka wuli k'an jɔ n'o tɛ ne ɲɛ bɛ ko dɔ natɔ la ani sigi tɛ bɛn dɛ. Kɔrɔfɔ kɔni ye nin n y'a f'i ye cogo min na an k'a kɛ ten. Ne bɛ taa kulukutu nɔfɛ. Baasi tɛ. I taatɔ ye nin ye i m'a fɔ i cɛnin o
musonin kelen tigi yawo ye asmemba musonin kɛrɛfɛ an fila tigiw ma yɛrɛ kɛ ke yawo ye I fara I kan bɛ ka tigi yɛrɛ kɛ I musonin kelen si I kana tɛmɛ dɛ I batara ma ye ne yɛrɛ bɛ don so fɔlɔ ayiwa basi tɛ ne yɛrɛ kan ka taa n bɛ taa n ka labɛnw sabati majɛ ne ni denwolobali tɛ jɛ danfɛn kelen na dɛ sabula makɔrɔw b'a fɔ ko konamuso tɛgɛ mana don fɛn o fɛn la k'a barika tɛ don a ko la e ɲankɔrɔ e bɛna sabali don jumɛn ni ka sabali mun na n y'a faamuya ni danfɛn ko de don danfɛn ninnu ta ne jɛra a kɔ I b'o f'i yɛrɛ ye sigi in tɛ yan ba kunna ye da kɔnɔ I nana cogo min na I bɛ taa ten hali mɔgɔ t'a f'i ɲɛna sagajigi cɛkɔrɔ kun sulilen nka ɲɛ bɛ yɔrɔ jan fɛn na o ye tiɲɛ ɲɛsɔn dugu bɛ ka taa taabolo min na a taabolo ta ka jɛ fiyewu an siw kalifalen an siw janfalen don nka hakiliw bɛ baara la dugu taabolo a tɛ ka jɛ hali dɔɔnin faso b'an janfa bulonda b'an janfa wa an ka solomikɔrɔw m'an janfa kɛnɛ sen fila to duguma nin ko in tɛ kɛ abada lezi fota bamananya y'o de ye bamanan t'a fɔ k'a tu a ka kɛ ten I y'a mɛn danbe ye danbe ye ani bamananya bamananya ye kankelentigiya de ye ani hɔrɔnya ani danbe e bɛ danbe kɔrɔ dɔn wa n kɔrɔ o kɔrɔ fɔ n ɲɛna diɲɛlatigɛ ko o ko danbe'o la kosɛbɛ kɛ se t'u ye ni k'i muɲu kan nka n'o tɛmɛna dan kan I n'i seko yira o la o ye tiɲɛ nin tɛ ko ye ko min m'anw kɛɲɛ koyi wa an bɛna ɲɔgɔn ye ni kɛ bɛnkɛ ni ko in bɛɛ lajɛlen kan ko o ko bɛ dibi la an m'a samani k'a labɔ o ka kan n'o tɛ san tɛmɛnen tɔw ye min k'an na ɲinɛ o tɛna kɛ o bɛ kɛnɛ su de kan koriga k'a b'an sigira I ɲɛkolo salen o tuma mun de Nastu, mimi nega I tɛ se k'a faamuya e ka e lajɛ e furula denmisɛnniya kɔnɔna la wa I cɛ ye denmisɛnnin ye a kun ka di ne ye e bɛ yɔrɔ min na bi ne kun ka k'o yɔrɔ la koriga maakɔrɔ bɛɛ de bɛ ka nin fɔ ko ne furula denmisɛnniya la ko sabula ka da kan ko ne si ma se furu ye k'a dɔw la k'i bɛ se ka to muso kɛlɛ la ka o n'a tɔw ta ala de y'a latigɛ Nastu ka to muso kɛlɛ fɛnɛ na o tuma na ni e furula e bɛna to den sɔrɔ baliya de ye ten ya koriga an k'a to ma furu fɔlɔ ko bɛɛ n'a wagati de don o ye tiɲɛ ne m'a ne bolo fɛn fɛn fɛ k'i kana maga la so in ne ta de fɛn o fɛn bɛ ne tɔgɔ la kana maga kelen na I tɔgɔla ta est ce que ye n bolo dɔ tɛ ka maga la ne ma deli ka maga I bolo fɛn na kana maga n bolo fɛn na nka k'a fɔlɔ n'a laban ye I kana maga n bolo fɛn na sabula ne ni denwolobali bolo tɛ se ka don fɛn kelen na ne yɛrɛ t'a dɔn e bɛ min ɲini so kɔnɔna in na yan e tɛ ka tobili dɔrɔn kɛ k'a di mɔgɔ ma I bɛ mun na fɛn mun hali ka taa n'i ma taa ja la I bɛ taa goya la nafa foyi tɛ ka sigi la yan muso min tɛ denwolobali na ye hali e tɛ maloya I tɛ maloya kunnamuso in miiri dɔɔni I bɛ ka maga denwolola ka so de la kana maga n bolo fɛn na dɛ
ɲankɔrɔ i bolo da i dusu la nafa foyi tɛ mankan in na i ni ne ni ɲɔgɔn cɛ ni ko ye ne sɔrɔ bi sani mɔgɔw ka ye e fɔlɔ de bɛ yan ni ko ye e fana sɔrɔ sani mɔgɔw ka na ne de bɛ yan a man di e ka ne minɛ fila la ne m'i minɛ ni fila ye halisa ne de b'a ɲini i fɛ k'i bolo da i dusu kan o f'i yɛrɛ ne ka fɛn jɔ kɔkɛ ne yɛrɛ mago tun b'e la o n filɛ nin ye ta ne bɛ ɲininka o dutigi muso filatigi yɔrɔ a ka kan i ka tile muso filaw ni ɲɔgɔn cɛ dɛ nka n'a sɔrɔla muso fila bɛɛ yɛrɛ tilennen don halisa e ma kuma sin kɔla ka fisa kɔla minnu ye dɛ min b'i kɔnɔ i t'o fɔ kuma caman nege tɛ n na dɛ kɔkɛ ne bɛ ka ko kelen lakɔlɔsi e la du in kɔnɔ yan ne ni n dɔgɔmuso bila ko taa ɲɔgɔn na i bɛ n minɛ k'an d'a ma k'a sɔrɔ i b'a dɔn ko n ta ye n jo ye ne jo kɛlɛ baden de bɛ kɛ du in kɔnɔ yan a bɛ tila ka kɛ ne jalaki ye ka da mun kan e de muso y'an bɛɛ ye e de y'an bɛɛ furu ka na du in kɔnɔ yan a ka kan i ka tile an ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ bɛ se so la i t'i sigi a nungala kan dɛ halisa e bɛ yen de wa ayi diɲɛ ma don o don ale kɔni bɛ ko taga sonin kan ko girin o ko girin i fadenw lajɛ kɛ olu bɛ ɲɛ taga so de kan k'o girin nka e sigilen bɛ kɔ taga so de kan so tɛ taa e tɛ jigin a lajɛ yɔrɔ dɔ yira du kɔnɔ yɔrɔ dɔ yira dɔrɔn ko nin ye ne koba kɛ nɔ ye ko ne de ye nin koba in dabɔ yan a dɔ yira e k'i ka dɔgɔ gɛlɛ lajɛ a lajɛ i sinamuso ta lajɛ u ye kelen ye wa o ye tamasiyɛn de ye mɔgɔ la ka i yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ ko i tere de man ɲi cɛ in ɲɛ jɔyɔrɔ ye jumɛn ye du kɔnɔ a den de don cɛ in ɲɛ jɔyɔrɔ ye den de ye du kɔnɔ ni cɛ tɛ yen a hakili bɛ jigin jɔn na a ka du kɔnɔ a den furu san joli i ye mun di yan foyi fu i t'o dɔn dɛ fo i y'o ye su kuma caman misɛnnin tile kuma caman misɛnnin mɔgɔ min ye den wolonen i bɛ fɛ k'i ɲɛ tana de ko ye o tɛ ɲɛngoya ye wa he i tɛ sabali sabali dɛ adamaden nugu ka ɲi dɔnbaa misi de denkɛ la kuma caman ba ma di ye dɛ bi ta ko bi ta ɲi i kana nin batara kuma fila fɔ ye dɛ ayiwa i ɲɛ bɔnna kɔkɛ nin ye e yɛrɛ kumakan ye ni nin kun bɔra mɔgɔ wɛrɛ de da o tun bɛ bɛn ne ma mɛ ne t'a bila n kunna diɲɛ kɔnɔ ko nin bɛ bɔ e da k'a fɔ ne ye ala ye ne jɛ den na ne ma fɛn kɛ ala la a ye den di muso min ma o ma fɛn di ala ma n ye nin faamuya n t'a tere juguya ma sɔrɔ dɛ wuli ka ban wuli ka ban kɛrɛfɛ wuli kɔrɔ tɛna kɛ ɲɛna k'e ka nin bama ɲɛjigi mɛnɛ jatigɛ n'o b'i kɔnɔ o bila nin ye ɲɛngoya kasi de n'a fɔra ko sinaya bɛɛ bɛ kɛ tan ha maalankolon bilalen
ne ko mun ne bɛ e ni ma cɛ de i ye o ye aw bɛ balawu la yan aw bɛ kuma caman caman na ɲɔgɔn sama sama na ɲan'o kuma bɛɛ wa i ye o in n'aw lasigira joona jɔ bɛ di e de ma mun de bɛ yen nɔ Koriga e tɛ majɛ dɔn i ye denmisɛnnin fitinin de ye i tɛ foyi dɔn nin ko la i tɛ majɛ dɔn majɛ man ɲi dɛ majɛ subaga majɛ kojugukɛla majɛ fana ne m'o y'a la dɛ e tɛ se k'o y'a la o e nɔrɔlen don nin subagamuso in na kɛlɛ i dɛsɛlen don ka fara la n'i ma fara la a bɛ min k'i la i yɛrɛ y'o laɲini subaga i bɛ tugu o kɔ i jɔrɔ de bɛ ne la ne bɛ ka min fɛ ka dɛsɛ k'i ka fara muso in na i dɛsɛlen don ka fara muso in na ne bɛ na fɔlɔ a kɛra di Koriga mun y'i bila ka nin kuma sugu fɔ e t'a dɔn k'i masa de don wa n bɛ min f'i ɲɛna min bɛ ne n'i ba cɛ a to an ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ bɛn a la i tulo bɛ n ka kuma la ne ma tiɲɛ de fɔ a joli jalaki tɛ den n'a masa cɛ i bɛna danga lase i yɛrɛ ma manamanako la ne t'i dɔn ni nin ye dɛ i tulo bɛ n ka kuma la bi ka k'a fɔlɔ n'a laban ye n'ale ma min dɔn ne min ye kɔrɔ ye ne b'o dɔn ni o hami de bɛ e la an kana se ɲɔgɔn ma o b'i kunna pewu e b'a dɔn ne tɛ kuma n'a ye ko ko kɛ a bɛ bɛn ne ma ne tɛ fɛ e ka danga sɔrɔ ne sababuya la e bɛ ka ne ka kuma mɛn anw de bɛ cɛ kelen kɔ n'a ma min dɔn n b'a dɔn ne ye muso fɔlɔ de wa n bɛ n jɔ n ka muso fɔlɔya jɔyɔrɔ de la bi ka k'a fɔlɔ n'a laban ye n tɛ fɛ k'a mɛn n tulo la bilen n y'a faamu n y'a mɛn a teliya Nyele, Naam. i b'a dɔn k'u bɛ ka ne ni cɛ mun ka furuko kuma fɔ ne tɛ cɛ in yelen dɔn yɛrɛ Han? i tɛ maa min dɔn i bɛ furu o ma wa Ayi, o tɛ se ka kɛ. Sabula, an ka maakɔrɔw b'a fɔ ko maa man ka furu cɛ ma, cɛ min tɛ cɛ jɔlen. e Nyele o dun bɛ dɔn cogo di O bɛ dɔn. An ka maakɔrɔw ye jateminɛba de k'o ko kan. An musow ka musoya fɛrɛ la, an ye min jateminɛ, u b'a fɔ ko muso man ka furu cɛ ma, cɛ min cɛya tɛ bɔ i woro kɔrɔ ka s'i bara ma. Nyele o tɛ denmisɛnnin kuma ye dɛ e b'o dɔn cogo di Fɛn dɔw bɛ yen, i kan k'o lakɔlɔsili kɛ yanni i ka furu kɛ. o dun bɛ dɔn cogo di I yɛrɛ y'o ye ko o bɛ dɔn cogo di? I ka musokɔrɔba tɛ tulo jukɔrɔ kuma fɛ ɲɛna so kɔnɔ dɛ. a b'o fɔ ne ɲɛna kɛ A fɔlɔ f'i k'a dɔn ko cɛ bɛ jɔda min na du kɔnɔ. A filanan f'i k'a dɔn n'a sɔrɔ kabila jigi dalen b'a kan. A sabanan ye min ye f'i k'a dɔn n'a sɔrɔ cɛ bɛ se ka jɔ n'a muso ye su fara tile kan. ne b'o kalama nka e bɛ k'a fɔ cogo min na a kuma fɔ ne ɲɛna o fɔ cogo de la an ɲɛ b'a la ko Nyele ye denmisɛnnin ye ja Nyele tɛ denmisɛnnin ye Nyele bɛ min dɔn an si t'a dɔn Aw tɛ min kalama, aw tɛ sigi maakɔrɔ de kɔrɔ ka baro kɛ. Aw ma ye sanga naga wagati ne tɛ bɔ maakɔrɔw kɔrɔ. dugu b'a fɔ k'o ma ɲi O ka fisa, o bɛ kɛ sababu ye i bɛ fɛn caman dɔn. An ka taa. Koriga e kun taara min depuis ni dugu jɛra ne bɛ k'e ɲini min ye ɲɛ la i mago bɛ kɛ cimisɛnnin na du kɔnɔ i tɛ den ye k'a kɛ bi ye ne bila k'e ɲini
n'a fɔra ko ni e bɔra ka bolongɔnna minɛ ka ban e tɛ segin ni kodɔn so bilen fo ne ka sabara sen 2 de don ɲɛna ka bolokɔrɔnaw ɲini k'e ɲini ne kun tagara n terimuso de fɛ kare kɔfɛ dɔrɔn n taara n terimuso de fɛ kare kɔfɛ dɔrɔn e y'i sara jɔn na e y'i sara ne la ou bien e taara i sara i ba la de e taara i yɛrɛ ni yɔrɔ min y'i ja dɔrɔn i b'i pan ka taa yen nɔ i t'i sara mɔgɔ la bi ye ne bila k'e ɲini bi ya han ma n jo t'a la n t'a kɛ siɲɛ wɛrɛ E Koriga! E Koriga! E Koriga! Koriga! a dun kɛra cogo di A kɛra cogo di wa? Sisan I dɛsɛla ne la I bɛna turu lase ne den ma ne y'a f'i ɲɛna k'i k'a kumɔ ne den kan I k'a kumɔ ne kan ne den tɛ sɔri kɔnɔ dɛ ne den tɛ sɔri kɔnɔ dɛ b'i ka subagaya la a kumɔ ne den kan I y'a mɛn nka k'a fɔlɔ la a laban ye I ka ne den sigi kɛrɛfɛ a dan ka kɛ nin dɛ Koriga e kun bɔlen kun taara min ne kun ma taa yɔrɔ si la ne kun taara n terimuso e de fɛ ne tɛ kuma caman na n'a ta a bila ka b'i bolo awɔ konamuso k'a fɔ k'a bɛ n den minɛ awɔ e de bolo ko ne ma den in wolo ne ye nin wolo fo ka su ko ka dugu jɛ e se t'o la o e se kisɛ kelen a t'o la n bɛ min f'i ɲɛna den wolobaga ye den wolobaga ye a bɛ laban min t'a la sini ala de b'o dɔn e bɛ se ka den woloko kuma fɔ ne ɲɛna ne bɛ den woloko kuma f'i ye e konamuso e bɛ se ka den woloko kuma fɔ ne ɲɛna nin ne ka kalo 9 ni awɔ n'i b'o den wola kɛ I tɛ dɔ ta n ka ye n ye dɔ ta o I ma fɛn ta o ne ye dɔ ta ne ma fɛn I bolo a tɛ nin ye ayi a Koriga, filɛ an ka taa so kɔnɔ maga la N'a ta. n'i k'a bila ne ko n'i b'i ka subagaya la a kumɔ ne den kan subagaya ne den tɛ dunko ye awɔ ne den in tɛ dunko ye ni n ka subagaya bɛɛ n ye min wolo n tɛ n'o dun e bɛ k'a faamuya Koriga k'an ka taa so kɔnɔ n'a tɛ taa n'a ka di ye cogo min na I bɛ se k'a kɛ ten dɔ kɛra i ye n tɔɔrɔ sa dɔ kɛra ma hali ka taa ne tɛna taa i sigi n'a taara i sɔrɔ yan a ɲimi dɔ kɛra i ye n tɔɔrɔ ma kana kuma i sigi ma kana kasi sa ma kasi dabila sa sabali sa ma kasi dabila I ma kun sa I ma kun sabali Sunjɛ ɲakɔrɔ a kɛra di Sunjɛ kuma ye musonin fɛ dɛ n'a fɔra ne yɛrɛ bɛ du kɔnɔ baara bɛɛ kɛ ka tila ka den wolo ka d'i ma den wolo bali ka nin ɲɛ tana kɛ den wolo la o ti bɛn a fɔ a ɲɛna ka fara ka bɔ n na an tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la ɲakɔrɔ e ka sabali sa han e ma ye muso jɛma sanga n'a ka waati nisɔndiya kan ka y'ale ɲɛ de kan wa o cogo kelen na I y'i jilaja kana dusukasi fara I ka ko kan sabula muso jɛma ni dusukasi man kan abada ɲinɛ I sinamuso ka ko ninnu kɔ nka ale tɛ ne de don kuma dɔ n'o ko tɛ ko n'i ye maa min dɛmɛ k'a ka sumu furakɛ ale de b'i ka tigasi ɲini ko in ma ko ye wa nin den in kun bɛna waati min na n'i y'a ye a kelen ko kɔ tɛ ɲɛ tɛ e fara bi k'i janya k'i minɛ k'i bonya n'i y'ale yɛrɛ ɲininka kɔni ne ka sɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛn b'ale kelen de ma janimɛ den e ti den wolo e b'a fɛ k'i b'i ɲɛ tana kɛ den wolola ye han nin to ne ma ni ala sɔnna fɛn min kan ka fɔ ne Sunjɛ su kunna abada o ti fɔ ne ɲɛnama kunna I jɔ I jɔyɔrɔ la dɛ Suntɛ musobakɔrɔ tafetigi bɛ wusa n'i ye ne muso tafetigi ka fisaya ni ne Sunjɛ o tɛ kɛ abada ayi ni musonin e y'i ta kɛ koyi a tɔ ye ne ta ye e fɛnɛ bɛna dɔn bi de ko ne ye cɛ kulusitigi de
Ola ke ite dɔ ta ngai. Nye dɔ ta o. I ma fɛn ta o. Ne ye dɔ ta. Ne ma fɛn I bolo. A tɛ nin ye. Ayi. Bolo bali tɛ jɛ danfɛn kelen na dɛ. Sabula makɔrɔ b'a fɔ ko kunamuso tɛgɛ mana don fɛn o fɛn la k'a barika tɛ don a ko la. I k'i kun n'a kala ta ka bɔ bi. Ne y'a f'i ye hakilimaya la I m'a faamu. K'i sigi ka kuma f'i ye kegunya la. K'a f'i ye sankɔrɔ dɔn k'a f'i ye bɔgɔrɔ dɔn. Basa ni bilenma kusi mɛn I na paraw mɛn. I kun n'a kala tɛ ka bɔ bi. N b'i deli Ala n'a kira kama. N tɛ fɛ ka n furu sa. E tɛ fɛ k'i furu sa. Ne yɛrɛ de bɛ fɛ k'i furu sa. Wuli ka bɔ n fɛ yen. Wuli. Kɔkɛ. I ko tɛmɛ. Kɔkɛ Ala kama n b'i deli. N bɛ fɛn o fɛn k'i la yafa n ma Ala kama. E bɛ Ala dɔn wa? I tɛ Ala dɔn I ni Ala dɔnna man di. I sɛbɛnna ka b'i bolo. A bila ko. I ka bɔ n fɛ yen. Wuli. I ko tɛmɛ. I ko tɛmɛ. Malankolo tu ci muso. Ne ka du tɛ ci dɛ. Ne ka du tɛ ci. Fɔlɔ su. N ka n'i sen ye n fɛ yen. N ka n'i sen n ka so. E ye mun mɔgɔ sɔrɔ? Alhamdulillah. I muso y'a yɛrɛ sɔrɔ. Dencɛ. O ɲɛna. Asma, ise, nyale, sama tarase, nyale, yara dumla sira ni wakati laban na kwani.
mun kɛra denmisɛnnin furu cayalen don nin wagati in na cogo min na n kana baga ma ka n da don kuma na kɛ Nasira yɛrɛ kɔni n ko maa de bɛ furu maa min sera furu ye e ma se furu ye kuma tɛ ne ma an bɛ jɔrɔ min na a tun ka jɔrɔ dɛ a bɛ jɔrɔ kun bɔ sisan o si tɛ ka don a ko la denmisɛnninw bɛɛ bɛ ka taga di cɛ ma sisan u kɔni tɛna sɔn ka fɔ k'u bɛ na ne ni e don furu la k'a sɔrɔ an ma don ma ɲɛ e t'o dɔn dɛ kana jɔrɔ saga min dabɔra saraka saga kama o kɔni man ka jɔrɔ a fagaliko la ne yɛrɛ dabali banna o kana na nin kuma fɔ n ɲɛna tuguni dɛ mun kɛra ne bila yan nɔ ne taara fɔlɔ u bɛ sɔn k'a fɔ k'u b'an don furu la o mana kɛ denmisɛnnin furu min ye dugu in kɔnɔ e m'a dɔn n y'a dɔn Sunja muso tɛ o don nin dun ye duguta jumɛn kundalen ye a fɔ ko dugu bila minɛ ko mun dugu bila minɛ wa awɔ a dun kɛra cogo di e jɛɲɔgɔnkɛ ye ne gɛn ko n ka taa ka bɔ a ka so o tɛ kɛ an ka segin an ka taa ne bɛ kuma a fɛ ayi an ka to ta i baraji b'a nɔ la e ko Sunja kunkolo dafalen don a kunkolo dafalen don i b'a sɔrɔ o de y'a ka laɲini ye nka ne tun fɛ i ka segin ka taa bila so i ka Sunja n'a hakili yira ɲɔgɔn na ayi aw m'a faamu diɲɛ yɛrɛ ye sababu de ye ni Sunja tun ma ne gɛn n ko Sunja ka o gɛnni o sababu de y'a to ne nana aw sɔrɔ yan bi k'aw lakana yɔrɔ ala bɛ se ko la dɛ baasi tɛ ni ne yɛrɛ sera so ne bɛ se a ma ne ka kuma a fɛ n'i ka kuma mɛn ala ka den in balo amina ala k'a nakan diya amina k'a dayirimɛ nɔgɔya amina aw bɛ sira di ne ma ni ala sɔnna ala kana den wolo kunfan to muso si la ne y'a ɲini daba masa fɛ a ka den dɔ nɔgɔya i fɛnɛ ala k'i ka dugawu jaabi ne bɛ siran baasi t'a la ni den tɛ muso bolo bi i ni fu bɛɛ ka ka du kɔnɔ jaa den de ye muso falen ani muso dese ye furuso la o ye tiɲɛ ni den tun b'a bolo bi Sunja tun t'a gɛn abada ni ye muso ka fɛɛrɛ seri Sunja la an ka taa so o ye dugulen kuma ye dɛ makɛ Ɲawa makɛ musow ka ɲɔgɔn ye bɛ dugu kɔnɔna na a ka di n ye n ka taa n sen jɔ a kɛnɛ kan ka na ɲɛba a fɔ dɔrɔn i b'a ka taa tulonkɛ la makɛ ayi e kɔni ma kan ka ne bisikiya ni nin ye cogo si den kelen de la o tuma na o e delila ka ne ka mɔgɔ lankolon ko kuma dɔ de bɛ dugu kɔnɔna na wa e delila k'a mɛn k'a fɔ ko ne ye mɔgɔ lankolonya dɔ de kɛ dugu kɔnɔ makɛ cogo si den kelen na e tun ma kan ka ne bisikiya ni nin ye ɲɛba e yɛrɛ b'a dɔn pɛrɛ kabini e furu waati min na fo kana bila bi n tile kelen ma deli ka sɔn i ka bɔli ma hali i b'a dɔn n ye cogo fɛ k'a man di o ye tiɲɛ ye kɛ nka makɛ ne bɛ e deli sa e de ye delibaga ye a to n ka taa n sen jɔ kɛnɛ in kan o bɛ diya n ye kosɛbɛ ɲɛba baasi tɛ i bɛ se ka taa nka n bɛ min f'i ye ka gɛlɛya kosɛbɛ kana tɛmɛ bari sabula aw musow ka baro tɛ sigi fewu ni su ko kuma tɛ i kana mɛn ayiwa makɛ o diyara n ye kosɛbɛ
n'ala sɔnna a ma i y'a fɔ cogo min a bɛ kɛ ten ni n taara n tɛmɛ cogo si den kelen de la n bɛna sira ɲini sira b'i bolo ayiwa n'i y'a ye n y'aw wele bi n m'aw wele juguman na Joy e filɛ nin yɔrɔ e ko k'e ka ko bɛɛ ye cɛko ye cɛko tɛ bi ta in na dɛ i sabali sa an wele kun fɔ an ye dɔrɔn denko tɛ bi ta in na bako tɛ bi ta in na bi ta in ye Nasu ka furuko kuma de sabula npogotigi ka furu joona bɛ ka kɔlɔlɔba de lase u ma jaati ne b'i ka kuma ye sɔnji la sabula furu joona ye kɔlɔlɔ min se ne yɛrɛ ma aw bɛɛ bɔra a kalama yan a ma dogo mɔgɔ si la dugu in kɔnɔ yan wa dɛ ne b'i kɔ ni kɛlɛ la fo yɔrɔ min na wa ne y'a mɛn fɛnɛ k'a bɛ kɔlɔlɔba de lase muso ka den sɔrɔ ko ma jaati a tɛ nin an minnu ye denmisɛnnin ye an tɛna an masaw lamɛn nin ko in na abada sabula a bɛ kɔlɔlɔba de lase an ma nka o tɛ baasi ye e t'a fɔ n ka sotigikɛ ɲɛna ni min bɔr'o la n bɛ n'o da o tulo kan a ka kɛ ten n'i taara f'i ka gatigikɛ ɲɛna ne ye min fɔ i bɛn'o da an tulo kan allo la nse aw bɛ yan e ɲɛba e y'o ye e de bɛ kɔfɛ wa kɔfɛ ko ka di e de ye e ye kɔfɛ mɔgɔ de na kɔfɛ wili ka na kɔfɛ wili kɔfɛ i tɛ dɔ bɔ kɔfɛ ko la e y'o ye e de bɛ kɔfɛ e ka yafa ne ma sa n jo t'a la e de bɛ kɛ fɛn min yɛrɛ la yen nɔ nin man di ne o kuma caman y'a dɔn kuma caman fɔra ne kɔ yan o fɔli kɔ kɛ n'i bɛ so kɔnɔ o tɛ foyi kuwa n bɛ fɛ aw ka dɔɔnin fɔ n ye e ka yafa ne ma an bɛ nin ka furuko kuma de la Nasu ka furuko kuma de la Nasu wa awɔ ne yɛrɛ hakili la aw bɛ Majɛ ka furusako kuma de la yan wa ko jɔn ka furusako kuma Majɛ ka furusako kuma kɛ ne kɔni tɛ dɔ wɛrɛ dɔn n bɛ min fɔ aw ɲɛna ka di n ye aw kan lamɛn kosɛbɛ an fɛn o fɛn filɛ nin ye yan nɔ an bɛɛ ye muso n'an ma wuli k'an cɛsiri ka fu siri nin ko in da la a kɔlɔlɔ bɛ an bɛɛ kelen kelenna nɔfɛ don n'a nata la kuma di an b'an den ka furuko kuma la o furusako kuma sɔrɔ o la yen e ka yafa ne ma koyi mun b'o sɔrɔ o la yen an ka bi ta ka ɲi ta an ka wuli i sabali sa n'i ye an ka ka ɲi ta an ka wuli an ka taa wuli an ka taa wuli a ye wuli an ka taa nin ye bi ta bannen a ye wuli an ka taa bi tɔnsigi tɛ yen bilen an ye wuli an ka taa tasuma fɔlen fana tɛna da kɔni jeni sa o kɔni t'o jeni dɛ tasuma fɔlen bɛ da jeni an ka sira kɛ kelen ye dɛ an ka taa walasi ne yɛrɛ dabali ma ban si tɛ ɲuman kɛ dalimasa ye kaba kɔsari ye juguman na tuma dɔ la n'i y'a ko dilantɔ la ye a bɛ k'i kunna k'a bɛɛ tiɲɛ dɔ la don ngala bɛ da dɔ de tugu ye ni ka da wɛrɛ ye dɛ i ka nin kɛwale in kama n b'i sɔn den n'i y'a ɲini ngala fɛ k'a k'i sɔn den barikama na ni m'i da lateliya k'a fɔ ko cɛ a b'a kɛ denmuso ye n b'i sɔn denmuso